أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى أله وصحبه وزريته والمن تبعه بإحسان إلى يوم الدين الحمد لله أمي تقين الله سبحانه وتعالى فيك وشيطان الترم أتلاك أزيزني على تغبر ala min ye ko in bɛ daminɛ n'o alakira bɛna a bɛɛ laban o kɔfɛ an bɛ sɔli mustapha kan eh, kira min cɛla kana dafɛnw bɛɛ lajɛlen ma hinɛ kosɔn a n'a so dungawu ani maamu tugu la fo ka taa se kiyama dɔ ma an bɛ kisi ni nɛmɛ jiri o bɛɛ kan o kɔfɛ an bɛ ka kuma min kan jalibo riziki eh, garisɛgɛ ka garisɛgɛ sama. kana adama dema ni gar doko Kado do fara i gar sike ko ame kuma minga ta hidudu ala bakan cia ni mogo mi jija ka ke ka tla adu wo ke ka fe mai mami ni ibe desa i yero koro ya folo imuye. Ika seyi ni mɔgɔ min sera ka nin kɛ a kɛcogo la i bɛ se i yɛrɛ kɔrɔ waa i tɛ kɛ ba kelen o ye ala ye min d'i ma i bɛ kaare ni o ye sinɔn hali ni ala ye miliyari d'i ma ni ma kaare ni a ye i tɛ lafiya wa i bɛ kɛ ba kelen o ye wa e ni hami don waati bɛɛ mɛ hali ni ala ye ba kelen d'i ma k'i kaare ni o ye diɲɛ sosegin in kɔnɔna na i bɛ lafiya waa. etike baki e, ini i ni ịbalịma ụgbọadụ ala kananavalo dama navaromi na na mbalịma ụtụsaka du. ala kananavalo di ama navaromi na ati sakatla ni fanta unche. ala kana kananavalo dama navaromi na ntika hege na ntika ajagbo bo ọwụwa yi ne masa baibe bijimodo ya nyere bụ ya kama ala ka maimini ga o beta o hidu de ala taala ala uswa na wata ala takobar kama magara tiye ni ala alate. Mami no kanka bato batu Mami ni ka o mami a jigida iji o uka fa ala kilimpe Masami ya mbeda ni masammin kilimiklaka a befa na mine ala uswa na wata ala bafosoro udu'uni astralogus a yin wule me aujabish. Me alawowel re abuke turush wadda ke rinuka mace man kama na gani abuken yanyan jimayi abuken tleshin jimaye a yi fa'o da ka famu wadda da y'a la'awe ka to ka alawowel re asra suruma katuka di mauma inna mu'minuna ikwa salame be balma kile adinu nasihatun dina toko ko konoranjea i konoranjea islame ki alai ki konoranjea kray ka kanya okose ki ki konoranjea i balma salame be holla bisok madaina aya kan ngamna kuma garsiga ko doni ni garsiga nogola wal gasgaya yɛrɛ ka wal wali baratika soro wali erefle bɛ lahala dola ito la hala na bile wa ti yara yi jiggin gaye lede imafamiya alamawar wa ti bekekile wa ti dobi wuka gela doni wa ti dobi oluka nuku mai wa ti nnoluka ala re alawulelawode to sababu ya don kasamakwuke bordado di ma ati saka ikomi bi tokula mai alabi bordado di ma mimi suka wati wata ika. o ala wilayen meke ni muye munye ni ala takwasanumaye tugudi an Ambe ka odododi a umar a khala wilawa ya rai kato a rola ni kamana gwana Walni iere ka pasiki. ka basu ke wani ni dogo a wuli ika nke ya ala mai wuli ika ake su ibe sanya nkele na ke ala na jabiye mmi di ma ya yi ragbamwoli inshaallah wal walmama musu i ka nanyi ne ka ke don odoso goma dafe n'iklala ika siri la e n'iklala fajir siri la ibe su ka gbe na wurdishi ya nkili ka tabo ibe ha wurdishi nitoine na eteghuri hidu di alakili bagance a

alla mai juna ga ni e na iya nga na soro tsoro nan gele ya bi Ijija. Ikan re ijiya ni ya bara. abina ki, abina daya ki. halwa ti janta ya re sababu ke. n'i ma da la ati nafa suna so, niye femina ni bar n'a ni denghen ya yi nafa dauma ni denghen ya yi sika foyi t'a se, jija, la n balimakɛ n'i y'a kɛ wali n balimamuso a b'i bɔ dingɛ kɔnɔ sisan sisan ala tɔgɔ ye jumɛn ye i bɛ jija sogomada fɛ n'i kilala i ka fajiri seli la i y'a rɔ fajiri kɔfɛ nafula seli ti ye bilen i y'a rɔ nafula seli ti ye dɛ fɔ ka taa se tile ka kɔrɔ ta mɛ n'i y'i jija n'i kilala fajiri seli la i bɛ nukuru di. إبا فالله لا إله إلا الله العظيم الحليم إبو كشن كمه إويكلا فالله لا إله إلا الله رب العرش الْعَزِيمِ إبو كشن كمه إويكلا فالله لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم إبو كشن كمه يسيروك نَبَلْ مَا ماكي نيبال ما ni ma famo iba an wule ni ni murai ga sosan selsanitis vex dey katowar insha'allahu ni ma suka famo an wule a muna ilajiga akwai nana. ni klalasisar a rasul ne b'a yaba kawo al'addu'a'u makul ibada al'addu'a'u silahulmomina ba fata da

sabla ko duwa we alabato zema iklale do ke iklesi na ikanye alama ika alanya korobai ika jabi kono Ame. ni ilaha illa allah min dila sasa kan sanuma min dawo ma sasa sasa duwa kerengira le ndo bala ma fo ti jabi me pour que ama direct duwa do de bala meno duwa de fasisa malma ke malma musoni ni klala la ibi duwa ni muso da a ba ke fo shayin nani ni cedo ce ba ke shayin sabadurun mai ni muso da a ba ke shayin nani a ni alawuli na kasuwar ka artike jan ke sabo buka da owe zeme da ya k'a da kakulogela ya wakilaminem fana dole momin gbologun o da owe mi ni klalenkwafin yi Inni as'aluke bi anna nan alhamda La ilaha illa anta almananu badi ul wal wati zal jalali wal ikirami ya hayu ya kayu Inni as'aluke Irizkan tayyiban halala a malmoke malmomsu ibe dawo inke shi yasa masu kaka allahunma in bi la ilaha illa ha'ila an Badi ul samawati ardi zai jalali wal'ikram ya hayyu ya kayu in ni a sa'alu ke rizikantai ba halala akwai ni yin yi nke akwai ni ma'amu yin yi nke akwai garsike kudanidu malmakin malma musu iji ya ikanke. nke wula na ingwuyar su kuma dair na siri kunyi biju maduwa bayan an boraka ni fa'ida hindi alislami umar ambalimawu malikona ani malukoka. wula a oya su kwallo to an paji fashi na fashi munye islami haddama ta awonuwar islamiyya isa ibake. kailaka islami haddama ni siki iya ni. Eh ka an ma bela jale ma abuwa hakilito tujuru an kisa kisala an ka kisa min damne an page fashe don bela jele ngi hakilito ala inshaallah ma bashi foi kana kisa kisayin bela kala'awe alakhar kala'awe na we balmaka ke ma kede waka garbuke, ahmed munir kone ma sha Allah bi jumadu wasu umarai ni ala subhanahu wa wata alaka jini ka boka fa'ida inda awma. amma ni ne na ala su wane wata alafe aka anyi wancanmalo ya anyi mami ya ke yara biya alaka barkar doala. Alaku biju maduwa yana rabu ya kama nimami ya ke alaka kya ka gini an nafa wasu alamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa